Voilà. Vraiment, assalamu alaikum. Dynastie la si comment le local. Bon, à foule que Dunia Tena Moussoye, surtout Ivoire. Mon gars, c'est la première son dynastie la si Abidjan. C'est vrai, il est à Abidjan depuis jeudi, même au Côte d'Ivoire. Ni de nouveau, voilà, donc on a un bon Ivoirien, on a bon Abidjan Gaouli. Donc, tout juste. Une but déterminée parce que voilà on dit tant fait mal là donc on a la gente donc maintenant dans la chambre bébé c'est qui gamme on a ça sur là moi je c'est moi ya yo c'est non non pas ni il y a des moments où tu am se ga ni mo nya be so là maintenant qu'on va coloré voilà on m'a invité pour ça c'est na ba la ko ila kana mami wa ta la je moi je ne peux pas sans ça mais sans ça les cas donc il y a sans mais sans moi c'est comme donc ce soit l'une pour que ça ce soit voilà c'est pour me la pour la vidéo pas parce que pour la vidéo que vous parlez de c'est one gars c'est Temel gars c'est Mar gars c'est Joe gars c'est Diablo c'est une qu'on a déjà fait moi on parle là de la vidéo il y a tout la cible pour nous faire c'est on a fait donc là pour nous ici bien en Côte d'Ivoire donc ici habite il est en derrière là donc Oasis voilà quand Kushi la souveraine donc à tout moment on a Mali numéro donc ici là avec mes accompagnants voilà. Il va y avoir une amay variant fa ya ni ame ko punta angata punta la punta de jara don to la ambura ya sera to mina oro ne ko se ko la le alo la gal tata on jiru wala nya ya variant usman jalo ni la sikamara amadu sangare ka ko ni amay ko variant on dit plus de gamme ko se bana ni mo mi se sera ni ya se de plus de gasa jeli suba wala la mi de wate dit jeli suba nous sommes déjà trop pour la donc ka bela denya ka fo ambiano wakati jango te wakati kunguru ko wana na chimna no na bora ko mita la ode do ka la sama malion burkina do ivoirien guinéen ko abe ko ghanéen ko abe bon madame plus kama de adabora le ka ira la ka fo ambe ko ivoirien ce sont de baka donc la folie de la gelée on a chikuru la no na en taille c'est commentaire fana merci beaucoup nous les bien fou ça va bien fou ka ni ka fou ni le maye la folie de diablo tena voilà. Il va y avoir une
ama Ivoirien fɛ yan n'i y'a mɛn ko kunun ta an ka taa kunun ta de jara don tɔw la an bɔra yan an sera cogo min na hɔrɔnw de ko se k'u lagali ala y'o lagali data anw jeliw kun voilà ɲa Ivoirien Ousmane Diallo ani Lassi Camara Amadou Sangare Kati Kone an ka Côte d'Ivoire yan anw tɛ publicité kɛ bilen o publicité banna ni mɔgɔ min sigi sera k'i yɛrɛ sɛ e de bɛ publicité kɛ sa jeli Sumaworo voilà Lamini Jabate di jeli Sumaworo jeli san jatigi ko fɔ Lassi donc olu d'an jatigi yan nɔ donc k'aw bɛɛ ladɔnya k'a fɔ an bɛ yan nɔ wagati janko tɛ wagati kunkurunin ko don wa an nana ci min na n'o ɲɛnabɔra fana an bɛ taa voilà o de don k'a lase aw ma maliyɛnw burukinabew voilà ivoiriyɛnw guinéenw an bɛɛ de ko don ganiyɛnw a bɛɛ bon o ma dabɔ publicité kama dɛ a dabɔra de k'a yira aw la k'a fɔ an bɛ Côte d'Ivoire yan sɔsɔli de b'a kan donc n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen voilà an bɛ yan ci kunkurunin dɔ la n'o ɲɛnabɔra an ta ye o tɛ ko mɛn ta ye fana merci beaucoup n bɛ bɛɛ fo k'an ka ɲɛmɔgɔya bɛɛ fo ka Denis ka fo ni de ma ye voilà donc n ka foli bɛ bi a bolo cɛ n'a muso bɛɛ bɛɛ merci beaucoup Bukan maksudnya